mais ni vidéo dɔ ka vidéo demandelen don ko ka kuma ko dɔ kan ko ka kuma farafina muso ko kan quoi ani mun y'a ba faga ko ka kuma o ko fila kan farafina ko caman yɛlɛmana parce que an bɔra an yɛrɛ taya la i y'a faamuya wa mandenkaw bɔr'u yɛrɛ taya la farafinw bɔr'u yɛrɛ taya la farafinw ka ko bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ tubabuw ka laada de ni tubabuw bɛ mun fɛ diyagoya anw bɛ k'o fɛ ni tubabuw ka ɲuman ye mun ye an ka ɲuman y'o ye ni tubabuw ka kolon ye mun ye diyagoya an ka kolon y'o ye ni tubabuw tɛ fɛn mun fɛ anw fana t'o fɛ ni tubabuw bɛ fɛn mun fɛ hali n'o ti anw danbe ye o de diyagoyara anw kan k'a sababuya kɛ anw bɛ ka tubabuw ka kalan kɛ anw bɛ ka tubabuw ka kan fɔ an bɛ ka tubabuw ka diɲɛlatigɛ anw bɛ k'o de ye ɲɛyɛlɛ ye donc n'o kɛra ɲɛyɛlɛ ye ni tubabuya kɛra ɲɛyɛlɛ ye diyagoya an bɛ kɛ tubabuw ye an seko tɛ o la i y'o faamuya wa ni den wolola min wolola lundi ka hɛrɛ sɔrɔ mardi o bɛ sa mercredi n'o ye si sɔrɔ o ye jeudi ye parce que a nana minnu sɔrɔ yan a y'a sɔrɔ olu bɛ k'a ɲini dɛ i y'a faamuya mais komi n'i ka wulu ye ta si dɔ minɛ n'an ka lajɛ o bɛ tile guwa in na farafinw ka ko bɛɛ yɛlɛmana bi parce que a b'a jateminɛ muso ko ka kuma muso ɲuman kan farafin ka muso ɲuman tun ye muso jumɛn ye manden aw k'anw ka misiw ta aw k'u lajɛ fɛn o fɛn bɛ ta ka kɛ misi ye n'i ko farafin cɛ jɔ k'u ka taa muso 100 ka farafin cɛ 100 jɔ k'u ka taa musow choisir a si tɛ taa misi ninnu choisir bɛɛ b'a dɔn fɛn o fɛn bɛ ka ta ka kɛ misi ye n m'a fɔ u cɛ man ɲi dɛ parce que cɛɲa ani muso ɲumanya tɛ kelen ye farafinw ka muso cɛɲa aw b'a dɔn anw ka muso ɲuman mandenkaw ka muso ɲuman africain ka muso ɲuman aw b'a dɔn fɛn fɛn bɛ ka ta ka kɛ misi a si t'a ye parce que muso jalamani farafin b'a fɛ muso dɔgɔmani an b'a fɛ a ɲumanw fana bɛ yen mais farafina muso ɲuman tɛ misi ninnu ye misi ninnu farafin muso pasalen k'a fasa ye tiɲɛ ka taa kɛ i ko espaghetti k'a fasa ye tiɲɛ ka taa kɛ i ko i n'a kunna absent k'a fasa ye tiɲɛ ye mais ka taa kɛ i b'i jɔlen to ka muso nugu y'a kɔnɔ o tɛ farafin si ka muso ɲuman ye donc aw yɛrɛ ka misi ninnu ta k'u lajɛ a dɔw pasalen don i b'a fɔ ko i n'a kunna absent a dɔw fasalen don i ko Naɲini Jabate na kuma ni dɔnkilida la a dɔw fasalen don c'est à dire i mana a dɔw lajɛ dɔrɔn u hinɛ b'i minɛ aw yɛrɛ k'u ta k'u lajɛ farafinw ka muso ɲuman tɛ farafinya la manden muso ɲuman tun ye joli ye jɔn ye muso ɲuman saba de tun ye muso ɲuman ye jɛman 3 o tun bɛ ye muso la finman 3 o tun bɛ ye muso la kumaba 3 o tun bɛ ye muso la manden fɔlɔ muso ɲuman tun bɛ ta nin 3 de fɛ ok 3 o de tun bɛ ye muso la misɛmani 3 bɛ y'a la kumaba 3 bɛ y'a la jɛman 3 bɛ y'a la finman 3 bɛ y'a la donc ni finman 3 yera muso mun na ka taa jɛman 3 ye o muso la ka kumaba 3 sɔrɔ o muso la ka kumaba 3 sɔrɔ o muso la ka finman 3 jɛman 3 kumaba 3 misɛmani 3 tu vois un peu o de tun bɛ ta parce que muso bɛ yen muso bɛɛ ka ɲi muso bɛɛ cɛ ka ɲi parce que muso bɛɛ cɛ ka ɲi mais muso min ka ɲi ni muso bɛɛ ye o de ye cɛbakɔrɔ i jarabilen don muso min na cɛ bɛɛ ka ɲi mais musobakɔrɔ bɛ cɛ min fɛ o de ka ɲi ni cɛ bɛɛ ye donc muso bɛɛ kun ka ɲi i y'o faamu mais n'a fɔra ko musow ka bɔ ni minnu dar'u yɛrɛ la ka bɔ sisan nɔ maintenant olu de fana tun bɛ bila tɔw ɲɛ i y'o faamuya wa parce que jarabi ye tiɲɛ ye jarabi bɛ sɔrɔ yecogo fɛ mais jarabi ka fa wulila dusukasi de bɛ na n'o ye i y'o faamuya donc bɛɛ n'i diyaɲɛmuso don mais i yɛrɛ bɛ muso min fɛ o fana ka ɲi ni muso tɔw ye c'est à dire sunkuruntigɛ tɛ erreur ye kamalentigɛ tɛ erreur ye n ye muso minɛ ani cɛ wɛrɛ erreur tɛ dɛ a y'a tugu de n ye n cɛ fana minɛ ani muso wɛrɛ erreur tɛ parce que erreur tɛ ka da mun kan yanni an ka taa i y'a faamuya ne ka muso janfa yanni ne fana ka n cɛ janfa yanni ne ni cɛ wɛrɛ ka minɛ yanni ne ni muso wɛrɛ ka minɛ pourquoi erreur tɛ parce que yanni i ka sunkuruntigɛ yanni aw ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma aw bɛnn'a kan ka kuma ka sɔrɔ ka bɛn kuma kan ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma donc n'an taara minɛ ye o tɛ erreur ye parce que erreur ye an ye mun kɛ n'an ma bɔ a kalama ou bien mun balila an na mais anw de ye ɲɔgɔn ye an ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma an taara ɲɔgɔn sɔrɔ rendez-vous kɛyɔrɔ erreur jumɛn b'o la n k'o labɛnna de donc n'anw minɛn'o la an ka trafic de ma ɲɛ n'anw minɛn'o la anw minɛna mais o tɛ erreur ye maintenant muso ɲuman ye jumɛn ye fɔlɔ kumaba 3
Fima saba, jema saba, fima saba idme musola. Nyekse, muso nyekse konona okanga kafi. Nintara okanga kafi. Sen tabara okanga kafi. Owe fima saba. Jema saba idme. Nyekse kanga kaje. Ninkise kanga kaje. Farikolo kanga kajeya. C'est pas parce que t'es clair dans ni fima no farikolo kajeya. Donc owe jema saba. Fima saba fora, jema saba fora. Kumaba saba idme. C'est-à-dire, d'ici au kanga ka kumaya. Togo kanga ka kumaya. Ani dese fana kanga ka kumaya. Oye kumaba sabay. Misema saba oye dume. Nunkala kanga ka misenya. Kangala kanga ka misenya. Chekse kanga ka misenya. No saba yera muna akumefo de mako dunu kale. No saba yera muna atumefo ode mako sakene. No saba yera muna atumefo de mako horo muso. Parce que horo muso be, horo muso dafalembe. Ya fama, donc no yera muna o muso fana ale fana be muso to fana ni sanche mais o ta yira ka foko to man yo fama parce que an beye kelenye o yo to du nyoro kuma di ni shukura ni ko kibe datu i korote muso ni dala ibe soro ka do ko ja awte kelenye donc an beye kelenye o yo to du nyoro kuma di parce que nanga dumuni ke klonge mais kongoto de ba kesebe e ima wele e mamu nasongo bo a nasongo bo kuma e majati e nana beno e nanga dumuni ke me klonge kuma dedu me ni mu nana dun o de be klonge fana ke sebe nanga dumuni ke klonge me kongoto ba ke sebe donc o de kunye muso nyuma ni me ni o muso nyuma be fana fara nyonga muso dumen kai ni muso be muso mu ba che sutura muso dumen kai ni muso be muso mu te bona che ka ko ikenema muso dumen kai ni muso be muso mu se ki fa yere la ka fa a che ma kurane takana membulo da ka neni che were maje muso dumen kai ni muso be dugu be kono muso mu se ka fo che ka fo ko ne be mbulo wuli o chete dugu ngono ne furu kana bla bila neni che mu dara donc o fana be muso to ni muso ya che yo famia bo muso nyuma e dumen mu sera ka janto akadembaya la mu sera ka yere furuche sutura mu sera parce que ni muso ya furuche sutura muso ye afa ayo togo duma de bo ni muso ya furuche sutura muso ye aba ayo ka gwa tono de bo ni muso ya furuche sutura chemu nya furu ayo fa kuna wulu ni muso ya furuche sutura muso mu chemu nya furu ayo ba sutura ni muso ya ayere sutura aye du fla kala nyogona aye kungorota di afa bundama aye kungorota di afurula du min kono aye kungorota duma mais muso ladini ye dumenye muso nyuma conséquence be chenya conséquence ye dumenye folo muso bamano be zana dofo ko muso nyuma ko ba fa glangulu yi kuma koroma nudu parce que muso ni chenya na idragi bagaw ni chenya na ni fa tiri do ma kungo fie alisa yi chemai ni chenya na ni fa daga wuli do mi dragi mai ni chenya la ni tonton mi dragi mai ni chenya la ni tonton tiru mi dragi mai ni chenya la ni benge tiru ma kungo fie mai ni chenya na ni ti che tiru mu kungo fie na alisa yi mai ni chenya na i che dogonu mu kungo fie alisa yi mai ni chenya na ni ye tiri soro tiri munu ma fo kubi fe afo pro alisa yi che mai parce que bamananka nedu parce que mandin beje de donc il fa tiri mandin il fa dodo donc ni fa tiri do ko kabi fe ni na bora i fa tiri glangulo i fa glangulo kuma koromanu donc munu ma fo balada ka jugu parce que mandin anga ko pourquoi ou sera ka anwa ko beke galoy parce que ko do be ou ma so munu mi se ka fo o ri ka fo ne damanjugu ne dimisani ne be kuma do be dimisani to fo o duguma wolo jena ne dugumun dimisani donc on ne be chaba koro ya shi kono mande sharia la donc chaba koro kuma ne ba fo ali mande bulu kono parce que ne minte kuma ka famu donc maintenant ça i chenya conséquence i cheteri munu ni na kadina be abafo kabife i che balima munu be na ni ukadi ni i chenolu de kadi ya famia wa uba fo kubife iya famia ini che mana kele mu yere be no kanga ka kele la be o kera tiri akara koroke akara tonton o yere be efe donc maintenant ça elle va donc à fo ko fla de do soit ne ka banina ya famia wa
ninga fone ka jugu ya famia wa mais quel qu'en soit ne ninga kunkorota ka tuyi parce que ni chew nana kubi fe I chetiru ou bebe na nia foke de kai mais ni ta o maloya ni ne fe ki ta ko ebe maloya I kana bala ani cheka teria kana tien e kana ke sababu e ka fien do balima la ni sona che I sone ko fe che ta do ki sono kama che ba ye de I so mai mais ni bana che ubi kele olu munu bi kele olu de be kla ka fo I kofe ki nyeba la ko ni nyonte ndugu imbe ki nyebe karsa musola kana laja ka jipudona kana laja tanto aka yelemsena kana laja de oya joko yere deye ano lamona akaini me o nyuma ya inta yira ka fo ka kanogo parce que nan figi ya jujo ye yelemseni parce que muso mi nga no fana o ka jujo ye yelemseni ya famewa parce que sunguru tise ka tige commenter ko sunguru te tige flatter ko ni mu nana kana ye ke cheka ni yere ko ni ala ebe kana flatte I yere ba do pre dunware bi bolo ya fama bebi yere kungo do yani ka do muru kwa mori te mo shi kungo do ngateme yere ka soma forla la gel la to ati kungo do ngateme I yere ka ya fama donc muso bakoro ni koko mu yelela fe ko fo eni dugu be ka ja dugu bega fo ke ni sogadi karsa ni sogadi ani karsa ka no lu te kilingi de yo famewa maintenant sa ni ko kibita I chetiri nunu munu bi ka gere ela munu bi ke ka nyumanya fo muso bena ka nyumaya bora fasola muso shimanye a kesola muso bena ka horonya bora a fasola parce que o de be muso chama fana senge chenya conséquences ou bien falenya conséquences ou bien texen ou bien forme nyumaya conséquences be muso be fana senge dien fon fe ali na folotigiya conséquences bala fantanya conséquences bala mendia conséquences bala mengoya conséquences bala ali arjine conséquences be arjine tagalla parce que ina ba dien fen chama ma wala sayika arjine soro jahanama conséquences ina so dien ko manchama ma ina conséquences soro donc conséquences be fen bela ali kira ya conséquences bala parce que kira o sengena ka semeto kwa ya famewa silamea conséquences bala ina sulika wuli nene bora nene mabo ina tsidijita silamea conséquences bala de parce que ali nene fe silamea fle conséquences ye ni ye jene yake ina janaba ko neji kana da jigini ma dien glacé beka jigi awka du kono ina janaba ko conséquences be fen bela ya famawa kamelembaya conséquences o ya fini sambai kamelembaya conséquences o ya ko kaje sungurubaya conséquences o ya fini sambai sungurubaya conséquences ni mogo nata ite mogo mindo ya fama donc dien fen o fait conséquences be ala chenya ya munu chikekai ala e muso munu da ku chenya u sengene nu de parce que u sengene no ka da munka de un d'abord no lu ko kube kuma dongo do dien bechi de un d'abord no lu ko kube aketo de la nafoku ka jugu nu che yere make mo hakli maye che ta famia parce que ni muso ye ani che tiri bekadi ni muso ye ani che balima bekadi ni muso ye parce que en kadi e flaye en kadi mais en yo ye ambe yala chef muso furule ni chef atenye parce que muso nyuma ne balaba ko tento na digiri la ibisa na digira chemu no ibisa che shite jien kono ni chete muso fe chanu tiketiri muso nyuma ni ika kamelen tika damne wakati che ya fama wa ui kamale yo fama I kamale aterula mumbe ni kokada ni be abife demisenia la ya famewa ini mumbe na be yalake ebe na korobaya anye me abife ibe mu blaka tika chofi kata wari umine kichi ni bachi na korobara abife ale bife me atese kafo parce que c'était aye donc il est obligé ya fama ke ka chimisanu que pour que awka du nyona ya famewa ibe klaka aye o fana be klaka na kabife I kamalemba aka demisani munchima o petini mana korobaya o be klaka fo kabife ya famewa I teri musoni o dogonu mana korobaya oluba fo kubife ya famewa ibe delika munchi kare kono ni be wardu mo kwa tesigi no lu klala kalana ka bara do sorodro olubi na kubi ife yo famewa I terike ya fama I che mumbana ateri daga wuli mumbe o ba fo kabife choube kono nu ne ke fo dokana nous commencera ka do soro
o de la u b'u ka fɛ yira e la mais o y'a sɔrɔ u b'i fɛ a mɛnna depuis san mana kɔlɔnda ɲiginen don boji bɛ dugu de ɲigi mais boji tɛ binkɛnɛ falen kɔnɔbɔlibɔ bɛ dugu ɲigi mais a tɛ bin falen kana balaba sitan den toro yirijugu feere bamanankan taramɛnɛ tɛrɛmɛsɛ cani bilen de sitan bilen de tɛnɛn bilen de bala bilen sitan den toro yirijugu feere tɛnɛn bilen den toro yirijugu ladɔn kana balaba. Ok, donc maintenant il faut jate minɛ e de bɛ banko dɔ ma tu vois un peu e de bɛ banko dɔ ma parce que il faut jate minɛ hali i bɛ to ka cɛni mun ni dɔ ɲɛ bɔra e fɛ a bɛ na e fɛ a b'a dɔn wari t'ale kun k'e sɔrɔ il est obligé a bɛ taa terikɛ waritigi dɔw ɲini a bɛ taa fɔ e ɲɛna k'olu ko k'u b'e fɛ i y'o faamuya wa maintenant sisan o n'o ye wari di e ma n'i k'i bɛ wari d'a ma a bɛ b'a la. O bɛɛ ye mun ye fɔlɔ a tɛ wari fɛ ale ta tɛ wari ko a ta ye ye a bɛ ko bɛɛ kɛ fo jusqu'à il va être bien placé parce que a b'a fɔ o ɲɛna i y'a faamuya wa ni e y'ale o deli o k'a fɔ ale ye ni i y'a faamuya a b'a fɔ o fana ɲɛna n'o mago bɛ ko o ko la i y'a faamuya wa hali n'aw kɛlɛla donc o k'a fɔ ale donc a bɛ kɛ milieu la fɔlɔ maintenant sisan e mago bɛna jɔ o la. Il y a famille wa kɛlɛ dɔ bɛna kɛ maintenant lui il est bien placé au kɛlɛ de sen fɛ il se profite a b'a ka kanu f'i ɲɛna donc ni cɛbakɔrɔ tɛ muso fɛ i n'a tɛ kɛ teri ye ni cɛbakɔrɔ non aw bɛɛ b'a dɔn bɛɛ b'i tugu don i y'o faamuya wa bɛɛ b'i tugu de parce que n tɛ tubabu fɛ o cɛ mais a bobara bilennen tɛ i ye nkalon tigɛ dɛ i y'o faamuya n tɛ mugu dun o fana ye cɛ mais mugu tɛ cɔngɔ ɲɛna o ye ŋaniya juguya ye. Yo fama mɔgɔ si jugu t'i ba sinamuso ye mais n'i ba n'a sinamuso ye siɲɛ ta i ka ala deli ye i ba k'a bin y'a faamuya wa kana balaba dɔw bɛ ka weleli kɛ e ala ya donc muso ɲumanya yɛrɛ fana o de conséquence y'o ye quoi mais e de b'a jate minɛ muso o muso bɛ yen ni bɛɛ ko k'a ka ɲi muso o muso bɛ yen n'a cɛ teri bɛɛ ko k'a ka ɲi muso o muso bɛ yen n'a ka kamalen teriw bɛɛ ko k'a ka ɲi i bɛ taa sɔrɔ muso in banna bɛɛ la u bɛ dimi a kɔrɔ u bɛ dusu ka ca kɔrɔ mais kɔfɛ olu de bɛ tila k'a f'i kɔfɛ ko nin tɛ kamalen tigɛ mais ni parce que ni cɛ bɔra n'i ye a b'a fɔ dɔ ye. Donc maintenant il bɛ bɔ ko kalama i b'a sɔrɔ dugu bɛɛ kɛlen don k'i tɔgɔ tiɲɛ mais i t'a dɔn parce que sɔnjugunin b'an bɛɛ la adamaden i jɛra togo togo yɔrɔnin dɔ b'i yɛrɛ la mun kasa man di koyi sɔnjugunin b'an bɛɛ la o i y'o faamuya wa donc maintenant n'i furula ka ban fo muso yɛrɛ i kelen n'i cɛ kelen f'i ka fa i yɛrɛ la i kelen n'i cɛ kelen f'i yɛrɛ k'i kama kɔrɔta mais mɔgɔ bɛ se ka i cɛ nkalon tigɛ y'a ka nkalon tigɛ ko e tɛ kamalen tigɛ wa cɛbakɔrɔ yɛrɛ bɛ nkalon tigɛ a muso ye k'e tɛ sunkuru tigɛ mais i bi k'a fɔ yɔrɔ min na i yɛrɛ n'i conscience i b'a dɔn i bɛ kaso de la mais ni foyi tɛ yen ko tiɲɛ de don i bɛ fa a bɛ ko kamalenba jɔlen bɛ ka sunkuru bulɔku k'a sɔrɔ wari t'a kun a n'a bɛ ka bulɔku kɛ wari b'a kun u tɛ kelen ye o mun bɛ ka bulɔku kɛ ni wari t'a kun toujours ale bɛ wariko kungo éviter mais a bɛ mun kun o bɛ kuma de pour que wariko kungo ka na est ce que i y'a faamuya kana balaba ya donc n'i furula ko caman bɛ yen e de b'a dabila bon n'i furula fana furubali nɔfɛ yala. Parce que karaton nɔfɛ mun ni karatɔ bɛ yala fini fila bɛ karatɔ kana kelen b'a yɛrɛ kana n'i furula ka ban i b'i jilaja i b'i teri dɔgɔya n'i furula ka ban i b'i jilaja i b'i nɔfɛbaga dɔgɔya parce que muso teri camantigi i ye nafiki den ye cɛ teri camantigi i ye nafiki den ye hɔrɔn jeli bɛ delila i ye hɔrɔn nafiki den ye jeli hɔrɔn bɛɛ sɔnna jeli hɔrɔn bɛɛ delila ye jeli nafiki den ye hɔrɔn jeli bɛɛ sɔnna o ye hɔrɔn nafiki den ye donc ni i b'i jɛɲɔgɔnw de woloma parce que ala b'an da k'a fɔ ne bɛ kɛ karisa ni karisa den ye mɔgɔ si seko t'o la mais ne ni karisa bɛ yaala ka kɛ teri ye i yɛrɛ de b'o choisi i y'a faamuya wa i yɛrɛ de b'o choisi tu vois parce que muso kɔnɔman cɛ a tɛ se k'a fɔ ko den b'a bolo mais muso kɔnɔman cɛ o fana jigi ma tigɛ ala la denko la mɔgɔ bɛ san de minɛ mais i tɛ san mɛgɛru minɛ dɛ mɔgɔ si tɛ san minɛ ka tila k'a mɛgɛru minɛ dununfɔla cɛjan mɔgɔ t'a fɔ ko ka kɔbiri bɛ o yɛrɛ de arranger n'i ye dunu golobatɔ ye n'a bila kuma ma se a fara kuma sera nkalon don jɛmɛfɔla bɛ muso min fɛ hali n'o fɔlɔ ye dɔn kɛ jɛmɛ bɛ goloba i y'o faamuya donc maintenant i sigilen muso n'i furula ka ban i mana na i cɛla la i ni mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ diya o bɛ se ka kɛ mais muso fɔlɔ min bɛ to ka bɔ a ka so ka na i ka so i jugu fɔlɔ don
imana na sokono mo folo mu be boli ki kumbe ki chuchu ka soro dutigi muso te I chogo do ala nafiki denu ni nana I chelala ya fama kansina muso folo mu be do I ka sokono kana sigi ka jakwa teria ki fa be fe ki guno do abe fe ka fina ale ni to mandi ya fama ni ne be nafiki denya tamachego ni ya fama wa adama de mu be do kare du be kono dongo do kata foli la nafiki denu yo famia wa mo be do mo bi sena kacha du be kono nafiki denu donc ibi koloshi ola ni furula bon ni chebe nyogon fe che teru ibe ta soro olu bolo enye jarabilo no chela mais che teru ni e kelen black atakama autorité che bolo mum se ka e dragi ou bébé sera maintenant ko lu bu terin don olu bo do lu no korobara donc ça e nana kana son ola eni ka dawla ni ka charma ni ka chenya ni ka beauté donc olu yo ye u jabe gela ela parce que o ba fo ne ni asoro ne rebe se ka soro waru meni ne ko tenu hu ne de be war dinima donc ola u jabe gela ya ela ya fama ola u be jagela ya mugu doni dun parce que muso sungurun tigɛ yɔrɔ la bamananw ka laada la manden sariya la ko sungurun tigɛ la kolonde y'a fama mun tɛ sungurun tigɛ la mun tɛ se sungurun tigɛ la n'a tɛ se kamalen tigɛ la mun ja man gɛlɛn n'a tɛ fɛn dɔn musoko la a tɛ fɛn dɔn cɛya la sungurun tigɛ mun ka nɔgɔ o ma ni sungurun tigɛ bɛɛ ye o de ye ale teriw sungurun n'i y'a ye cɛ o cɛ la I mefiya la a ja man gɛlɛn muso la wa a tɛ se sungurun tigɛ la wa cɛ tɛ nafiki den don jahili den don y'a fama n'ale kɔni ye dɔ b'ale kun ni teriw ye olu bɛ se ka muso sɔrɔ mais ale tɛ se donc n'a ye muso o muso ye ko nin y'a terikɛ dɔ muso ou bien nin ye a terikɛ dɔ sunguru ye dɔrɔn ale ja bɛ gɛlɛya o la parce que o la ale b'a ka wari bila en jeu a ja bɛ gɛlɛya o la parce que ale b'a fɔ ni nin y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ se k'a sɔrɔ alors que n'i kelen de tɛmɛna hali n'i ye fa wuli a la a tɛ sɔn diɲɛ kɔnɔ k'a kungo f'i ye donc aw b'o fana to aw kunna n'i nana so kɔnɔ fana de un d'abord I be fɛ I furulen kana I cɛla la I cɛ ba I b'o fɔlɔ k'i ba ye I cɛ fa kana minɛ k'i burankɛ don dɛ a minɛ k'i fa don I cɛ ba kana minɛ k'i buramuso don I cɛ ba a minɛ fɔlɔ k'i ba don parce que jeli tɛ malo mais a tenda bɛ samɛ a tenda bɛ samɛ yo faamuya wa parce que hɔn n'o ma mɔgɔ min bɔ n'a minɛn bɛɛ dir'o tigi ma o b'i fa mɔgɔ bonyabaga bɛ se I la tigɛnzonya bɛ se hali sama la jango buna adamaden kana balaba sitan den toro bamanankan tɛrɛmɛsɛ ok donc maintenant parce que cɛ ba i y'a faamuya wa ale olu tɛ se ka fɛn dɔ de faamuya parce que f'aw k'a dɔn adamaden I kɔrɔla togo togo k'i si jɛ I ba b'i denmisɛnninman de I kɔrɔla togo togo k'i si jɛ I fa b'i denmisɛnninman de I kɔrɔla togo togo I ba t'a dɔn k'i bɛ ko dɔn o de kama I ba ale jan b'i la de i y'a faamuya e yɛrɛ bolo k'e kɛra cɛbakɔrɔ ye e bɛ ka entreprise diriger I bɛ ka jama diriger mais I ba ɲɛ b'i denmisɛnninman la n bɛ n janto n den na parce que mɔgɔ tɛ jamana in cogo dɔn ne den commencera ka sɔrɔ kɛ u kana na n den janfa u kana na yuguyugu n den kan u kana na n den baara u kana na n den don ko dɔ la ko min ne sɔrɔla n'a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ a la parce que denmisɛnnin don o y'a sɔrɔ a den bɛ san 50 san 40 san 60 la ala yɛrɛ de ye o kɛ o de bɛ anw ni baganw cɛ o de kama u b'a fɔ ko Mali t'a den fɛ ko jila Mali t'a den fɛ c'est-à-dire galoma tɛmɛ a kan jila Mali b'a den fɛ malikɛ fila tɛ ɲɛ dangan kelen na hali n'i ye warabaw ka groupe ye I b'a sɔrɔ kelen de b'a la o bɛ tɔw ni san cɛ mais warabacɛ tɔw b'a la dangan na I bɛ malikɛ fila sɔrɔ yen nɔ mais I bɛ taa sɔrɔ kelen b'a ta kelen ka dabada ma Mali b'a den fɛ o fɛn tɛ diɲɛ na dantanfɛn na ko mun t'a den fɛ erreur la warabaw b'u den dun erreur la bama b'a den dun o bɛ se ka kɛ mais o t'a yira k'a baara y'o ye Mali b'a den fɛ mais Mali ka hɔrɔnya de bɛ Mali ni bagan tɔw bɔ ɲɔgɔn na c'est-à-dire bagan misɛnnin denni n'a ni ba bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se k'a fɔ k'a bɛ ba sumusumu I n'a fɔ fa kɛtɔ ka ba sungurun tigɛ ni Mali den y'o kɛ Mali b'a tigɛ fila ye Mali den ma n'o kɛ Mali b'a den faga o de kama ba bɛ Mali den y'o ye a bɛ ba kɛrɛfɛ mais molobaliya dɔw bɛ bagan tɔw bɛ mun kɛ Mali t'o de kɛ i y'a faamuya malikɛ tɛ jɛ ni o ye de Mali b'a den fɛ donc e mun ye muso ye i y'a faamuya wa maintenant sisan nɔ I nana du kɔnɔ I nana k'i ka du fila de kala parce que I b'o jate minɛ muso bɛɛ cɛ b'a fɔ a ɲɛna n'i k'i bɛ kuma balimamuso k'a b'a f'i ɲɛna k'a to yen ko ne b'u dɔn a dun b'u dɔn n'i ye dɛ e k'i muɲu dɔrɔn yanni wagati cɛ n'i k'i bɛ kuma ba k'a b'a fɔ a to yen ne b'a dɔn ale de ba don
mɔgɔ t'a dɔn i t'a dɔn ka tɛmɛ i tɛna ba dɔn ka tɛmɛ a kan i t'ale yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ ba kan mais parce que fɔlɔ musow tun bɛ don furu la de ka furu muɲu walasa ka den barikalen wolo fɔlɔ musow tun bɛ furu muɲu walasa ka den barikalen wolo an baw tun bɛ furu muɲu walasa anw bɛ kɛ nin ye bi an baw tun bɛ furu muɲu walasa anw bɛ diɲɛlatigɛ ɲuman sɔrɔ parce que farafina ko min ye cɛ ye ni diɲɛ ko bɛɛ ye ko ni muso y'i muɲu k'i cɛ don barika ɲini k'i denw bɛ barika o cɛ ma wolo diɲɛ na mun sera k'a kuma bɔ yen e mun tulo bɛ ne kan na e mun ɲɛ bɛ ne la ninnu minnu tulo bɛ ne kan na olu minnu ɲɛ bɛ ne la ne de ko ten i k'i filanw lajɛ i ni mun ye denmisɛnniya kɛ a ka kare kɔnɔ mun kun b'a baw bonya ka tɛmɛ i kan musokɔrɔba mun fana kun b'a cɛ bonya ka tɛmɛ e ba kan f'i k'a dɔn k'a fɔ a denw u b'i ni sancɛ minnu y'u ba bonya n'i ye u b'i ni sancɛ minnu y'u fa bonya n'i ye u b'i ni sancɛ minnu ba yɛrɛ fana bɛ furu muɲu ka tɛmɛ i ba kan u b'i ni sancɛ bɛɛ b'i tugu de koyi i y'a faamu kuma bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔ kɔfɛ i da bɔ n ka kuma na o bɛ fɔ i yɛrɛ ɲɛna ta ka bɔ n kɔrɔ i da kasa bɛ bɔ o ye tiɲɛ mais bɔ n kɔrɔ i ɲɛ kasa bɛ bɔ n'i ma bɔ o tigi kɔrɔ o b'i faga ni ɲɔ susulaw y'u kamankɔrɔla dogo ɲɔgɔn na ɲɔ tɛ se ka jɛ a y'a to an ka manden tiɲɛ baraden ci ɲɔgɔn ye kaana balaba jobala fitinin dankisɛ dan terikɛ jobala kɔrɔba dankisɛ dan den ne ma ye dɛ tu vois un peu ni muso muɲu n'a den bɛ barika bɛɛ b'a dɔn o ye tiɲɛ an ma muso muɲu ne si ye mun den tora kɔ mais muɲu fana ye fila ye muso bɛ se ka muɲu ka sɔrɔ a den tɛ barika muso bɛ muɲu ka sɔrɔ a den ma barika bilahi talayi o de kama fɔlɔ musokɔrɔba fɔlɔ muso fɔlɔ ninnu de caman denw tun bɛ barika mais bi na ncininw de den caman bɛ barika pourquoi yɛlɛma donna ko la parce que fɔlɔ muso fɔlɔ ninnu tun bɛ muɲu a banna an b'a muɲu an b'a ku mais bi muso fɔlɔw bɛ muɲu de olu muɲunen sigilen don da tɛ kuma na mais ni tasuma ye sinamuso ɲɛnɛma minɛ o de ka d'olu ye ni tasuma ye sinamuso den ɲɛnɛma minɛ o de ka d'olu ye ala b'o ŋaniya de segin olu ma u n'u ka muɲu bɛɛ ala b'u denw bɛɛ kɛ bataraden ye muso ncinin caman bɛ o denw bɛ barika mun na parce que ni ko min kɛra n'an tɛ jɛn n'a ye a b'a fɔ wa ale mana a ta fɔ o y'a ta bannen ye o de kama olu fana caman den bɛ ka barika bi kaana balaba manden jeli tɛ yen mun bɛ se k'a wuli a funɛ tɛ yen a cɛkɔrɔba tɛ yen a musokɔrɔba tɛ yen tiɲɛ ye kelen de ni ne bala kongo i b'a bunte k'a susu k'a ɲɛɲɛ k'a tɛntɛn i bɛ taa tiɲɛ dɔrɔn de sɔrɔ a kɔfɛ o de kama n tɛ sira diɲɛ cɛ siɲɛ ne de ye kaana balaba ye sitan den toro yirijugu feere karamɔgɔ dasiri dabiri.com jamais a tɛ kɛ yan tu vois un peu donc a b'o to aw kunna o kɔfɛ sisan n'i furula i y'o faamuya wa cɛ ba kan'a ka kow jate parce que cɛ ba b'a ye kuma min na muso tɛ cɛ bolo n'ale y'a wele a bɛ boli ka na kuma min na muso tɛ cɛ bolo n'ale ko fɛn o fɛn cɛ b'o di kuma min na muso tɛ cɛ bolo cɛ ni ale temps kun b'u bolo ka baro kɛ donc maintenant furu don ale contannen don ale yɛrɛ jɛra ni furu ye mais furu kɛlen kɔfɛ o temps ni minnu bɛ yen n'olu bɛna minɛ musokɔrɔba b'a ye de karisa bɛ fɛ ka ne den minɛ na dɛ parce que e bɛ deli ka yɛlɛ ale fɛ a tɛ fɛn fɔ mais ni cɛ y'a jɛ wari la ne ye yɛlɛla a b'ale ɲɛna k'i ni cɛ y'o kuma de fɔ so kɔnɔ aw de fana b'a jate minɛ i bi ni nana i buranna la dɔrɔn i b'i sigi dɔrɔn i b'a kɛ i n'a fɔ i b'aw ka du kɔnɔ i y'a faamuya wa i cɛ i b'a kɛ i n'a fɔ i b'aw ka du kɔnɔ i cɛ k'i kɔrɔkɛ ba ye n'i ba y'i kɔrɔkɛ deli wari la ni kɔrɔkɛ m'a di ba bɛ kɛ cogo min na i m'a faamuya wa a bɛ to don ka bɔ ni surunci la fɔlɔ donc i b'o de jate minɛ fɔlɔ i b'a jate minɛ i cɛ k'i kɔrɔkɛ ye dɔrɔn i y'a faamuya wa ni i buramuso ye fɛn o fɛn kɛ i bɛ sina k'a jate minɛ dɔrɔn aw ka du kɔnɔ i y'a faamuya wa ni dɔ n'a muso kɛlɛla e ba bɛ kɛ cogo di donc o la i bɛ sina ka musokɔrɔba ninnu faamuya i b'a jate minɛ ni fantanya y'i cɛ minɛ i fa minɛ so kɔnɔ fɔlɔ a ka surunci ni bɔ ka don bɛ caya cɛ fa bɛ ten i y'o faamuya donc i b'o fana jate minɛ tu vois i kɔrɔkɛ o n'a musow bɛ cogo min na i kɔrɔkɛw olu ni o musow ni e faw bɛ cogo min na i fana b'a jate minɛ i bɛ réalité dɔ ye mais bi musow bɛ fɔlɔ musow tun bɛ furu bato ka furu muɲu denw de kama mais bi musow bɛ furu buɲu ka furu bato walasa cɛ kana muso wɛrɛ furu est ce que aw ye kelen ye nin bɛ ka furu bɛɛ muɲu de walasa ale denw bɛ barika ani nin bɛ ka furu bɛɛ muɲu walasa cɛ kana muso wɛrɛ furu ni cɛ ye muso wɛrɛ furu ale b'a bolo bila fɔlɔ musokɔrɔbaw ni cɛ ye muso wɛrɛ furu o de ka d'olu ye parce que u b'a dɔn sɛgɛn na dɔn o de la muɲu tɔ na fa o de la donc aw tɛ kelen ye kaana balaba sitan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu ladɔn maintenant sisan an bɛ mun jateminɛ
Auka bi fruta aka jatemne me folo chew folo ko horonye ka teme bi chewka parce que folo cheba koro shi kunte songa ta muso ka konyo yoro ka klaki kunwo fo muso yi. Tu vois un peu. Donc si ça bi munu kume konyo la ni Jakarta yupi munu kume konyo la ni cortège kayoro la munu kume konyo la ka gliki ba cheche no fe munu kume konyo la ka portu daele aukadu munu kume konyo kuma yere la de ya famia wa olu yere fana buku kunwo fo muso bakoro yi. Mais obey chenya conséquences o te bashire ere kanaso billahi fen damadobe ni muso yake ibe nimisa muso mana to furu la ka boni chewre dongole isigile conscience yesuma ibe nimisa muso ni ka virginité perdu ni ka soroso perdira ibe nimisa muso ni bora école la dondo ibe nimisa. Donc moye muso be mo shiti se ko nimisa nunu balo o de kama aba jatemne suwalo muso bebe deli ke golo kan dale jurum kala ka yafo male kana nyon reke muso na furlo no na tara dani chewre na nana selito abe do ke fa be kashi abebe kashi o kelina imun klube ne la ne de bi hakili na ta fo ki sigilen pi kaso billahi medo aw hakili de kono ka fo ne kana balaba medo I songu ni bien kuna ki hakili na ta fo isigile o de kama ko ka daw yo kana balaba si la dentro yiri dugu fré. OK, donc amo tout temps si ça bon ma yere kume mu no fe o kume muso nyuma farafina o ye muso dmei mande misi munu bi kata an fe a be tuwabu ka choix de muso jalani ka do lu de muso pasani ka do amandi farafin chemanye amandanye antaw fe yo fama wa ne bala ko tele na digiri la billahi talai ibi chenyinga I cheba fo ko balai mu fo chedo misi jalani nunu farafina ka choix te européen wa choix do komi anga masaka utora tuwabu kola komi ubega an jakwa ka ndo tuwabu kola ali an janye muso oteta anga misi kero la muso pasani te farafin ka choyer muso jalani farafin ta fe farafin ma ambe belebele fe ambe falon fe ambe fas ambe talajaw fe ambe fasaleni togoma fe mais I kolokoto lama antife billahi talahi abene do ko choyer de na mancha. Donc à ma majorité d'état farafin majorité be falen fe farafin majorité be kumaba fe farafin majorité be dafale fe farafin majorité ya fama nyekse ka finya saba o kakila nyekse fima nyintara fima sentara fima farafinga fima saba yoye farafinga jema saba nyekse jema nyingse jema farikun sanyale farafinga saba yoye jema saba yoye kumaba saba ya fama disika kumaya ya fama wa disika kumaya desaka kumaya yo fama doko ka kumaya misema saba nungala ka miseya kangala ka miseya tekse ka miseya odo kume mandenka o kwa misi kume tatene abe fo de mako dundu kale sakene muso oye muso nguleni sakene ima sakene ni ya ye fi farkanshini beke auto salifu do la ila ila salifu de be mande do ama ko sakene muso sakene tellement que sakene est fragile a chekain ni ya fi farkanshi beke a chekain a nugulenu a dafalenu il est trop fragile abe fo de ma ko ni muso ye il faut que une femme qui se sent femme o de kama awma gini dugu ba nunu fe on fe ya ali ni gini ate est-ce que tu es debout fait ou pe kokole nuru ali gini ate amu ya ni cheka dugu ni muso fon fe ko ginno ka gini ya wale ya bla yere a chemai billahi déception te ou mochi non a yere kun chemai il a été trop désespéré parce que a chemai a kokole a chemai a nyeda man ya fama donc il est obligé ka yere chela mambla sinon une femme doit se sentir femme ni ye muso natoyi fa ka to ka tege fli tege ka ta kono kare do na kuru ala ka takadu farafin muso ni ya ye il faut qu'elle se sente femme abe ina fo ni moni ke mana boro kono ya fama wa ka danalo man kun sambogo la ya fama obe lubu la batugo mfo muso ka ketene tegana te waye me ate fasale fe ala kana haramu do tegana ni falunke yo fam donc o de muso ye bon muso fana muso jema o fana o kain muso jema abe moko atire muso jema c'est-à-dire o jara muso fima mo ma jam muso fima mi o yuka degay muso jema na temena abe chow atire parce que abe aketo ni che muso jema temetoy ya famewa chebe mune bla akuna sa chebe sina ka déshabiller aller yere nyekoro qu'est-ce que ça donne. Tu vois un peu donc o e muso jema donc o be chow atire o kadi chow ye nyebe fala mais muso fima
o de jama noir ye muso fima billahi ibe muso jɛman ba jɔ ka muso fiman ba jɔ mɔgɔ k'u lajɛ heure kelen ibe ta se 15 minutes ma muso jɛman i b'a ye k'a ban k'i fa la mais muso fima mana jɔ wagati o wagati heure kelen bɛ tɛmɛ mais i kɛ o kɛ ka yɔrɔ dɔ ye c'est à dire à chaque fois qu'il découvre quelque chose il m'a deli ka mun ye n'i y'a ɲɛda lajɛ i bɛ tila o la i bɛ tila ka segin i b'a sɔrɔ la i bɛ yɔrɔ dɔ ye e kun ma deli ka mun ye donc finman o yɛrɛ finman yɛrɛ de tɛ dɔn ka ban finman tɛ kanu ka ban i tɛ fa finman lajɛli la donc o fana ye muso finmanw fana muso jɛmanw aw k'aw ɲɛkisɛ pɛrɛn muso finman ne bala ko tɛ i bɛ san 10 kɛ i kɛlen don ka muso finman furu san 10 kɔnɔ san o san i bɛ qualité dɔ découvrir a fari la i kun ma deli ka mun ye n k'o de fana ye finmanya conséquence ye n'a bɛ fɔ olu de ma ko jama noir ka yɛlɛ bon n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sisan a bɛ fɔ